sisan an bɛna kuma fɛn dɔ kan tuguni min na an sɛgɛnna a nɔfɛ kosɛbɛ n'o ye an ye dalilu dɔ di suratul waqiya kan ani iza ja'a nasrullah an ko a ma k'a fɔ ko nin ye kuranɛ garisɛgɛ sira dɔ ye o kɔntira a nafoloso yɛrɛ de kun nafoloso de mɔgɔw bɛ se ka ta k'a kɛ mɔgɔw y'an ɲininka a la k'a kɛcogo la ka caya dɔw ko an ko iza ja'a nasrullah dɔw ko yani iza ja'a nasrullah bɛɛ de bɛ sɛbɛn wa ou bien i b'a sɛbɛn dɔrɔn ko iza ja'a nasrullah voilà dɔw ka ɲininkali tun ye dɔw yɛrɛ ta kun ye ko n'ale ye dɔ bila ka waqiya sɛbɛn siɲɛ kelen ka dɔ bila u ka iza ja'a nasrullah sɛbɛn waqiya aya jate la ko yɛrɛ ko nasi fila bɛ se ka ɲagami ɲɔgɔn na ala k'an bɛɛ sababa ma bɛɛ bɛ se ka ta k'a kɛ an ko mɔgɔ bɛ yen n'i mago bɛ garisɛgɛ la parce que an y'a fɔ aw ye garisɛgɛ baara bɛɛ tɛ k'a fɔ anw bɛ dalilu min di ko dalilu wɛrɛ tɛ yen min tɛ nin dalilu caman bɛ yen a caman bɛ anw yɛrɛ bolo an tɛ se ka mun bila réseau kan parce que n'i y'a bila mɔgɔw tɛna se k'a faamu baara bɛ taa tile 40 kaliwa baara ninnu mɔgɔw k'a kalan mɔgɔw k'a ta k'a lajɛ i bɛ suratul waqiya ta na ala sɔnna inshallah u bɛna faamu sisan an sigira nin de kama an bɛ se ka min kɛ mɔgɔw ye ala kama an b'a kɛ ni ala sɔnna n'an tɛ fɛn fɛn dɔn n t'a dɔn ala ka mɔlɛya kɛ anw na o b'a to an yɛrɛ an b'a caman dɔnniya sɔrɔ parce que ne b'a dɔn dalilu bɛ yen ne kɔni tɛ yen dɔn yɛrɛ yanni ka dugu jɛ a min bɛ ci ne ma ka ne kala la a ka ca dɛ mɔgɔ bɛ fɛn fɛn dɔn a la sa bɛɛ bɛ ne wele k'a fɔ n ye karisa e ko i tɛ nin dɔn wa filɛ nin karisa e ko k'i tɛ nin dɔn wa dɔ filɛ nin walahi hali dɔ ye fayida dɔ d'i ma kɔrɔ kɛ ka kɔsa in na wala nin ko m'a ɲini k'a bila mɔgɔw ye mɔgɔw k'a ta n ma se k'a ye quoi sinon a ko ni bana ye adamaden dɛsɛ cogo o cogo n'i y'a baara mɔgɔ ye k'a bɛ kɛ komi jinɛ de bɛ n ye jinɛ de ko wɛrɛ de donna la quoi voilà wallahi mais n bɛna ɲini k'a dalilu di mɔgɔw ma ni ala sɔnna a faamuyara suratul waqiya ni kuranɛ in na aya 90 aya 6 de don aya 90 aya 6 ni kuranɛ in na suratul waqiya ye aya 90 aya 6 de an ko garijɛgɛ baara sira fɛ baaraw bɛ yen nɔ an tɛ se k'olu fɔ réseau kan garijɛgɛ baara cogo bɛ yen yani mun bɛ kɛ sagafinmanw na mun bɛ kɛ sagakanfinw na mun bɛ kɛ misiw la nin bɛɛ n'a cogoya don mɔgɔ tɛ se ka sigi k'i bɛ nin bɛɛ ɲɛfɔ réseau kan mais bɛɛ i yɛrɛ b'a dɔn n'i ye nin di karisa ma a bɛ se k'a kɛ o de kosɔn an b'o de di an bɛ dalilu min di a tɛ di k'a fɔ o de kosɔn hali mɔgɔ bɛ ne wele karisa an ye nin fɔ an b'a fɛ i yɛrɛ k'a kɛ an ye ne bɛ fɛn fɔlɔ min fɔ aw ye ne a tigilamɔgɔ masina ye téléphone na karisa ne ye dalilu di i yɛrɛ ka se k'a ta de ni bana ka ne ka dalilu in ta k'a kɛ ni tugu kana wallahi bɛ wari bɔ wa n bɛ ka nin dalilu kelen de baara ye n b'a wala ɲɛna a bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna hali wula in na n y'a fɔ dɔ ma ten wallahi a tigilamɔgɔ tila ka vocal ci ma k'an remercier k'a t'a dɔn k'a fɔ ko n b'a fɔ ni dusukun ye ko ni dusukun bɛ ten voilà donc mɔgɔw k'a ta k'a kɛ wallahi a bɛ se ka kɛ ala b'a ɲɛ e yɛrɛ bolo ka tɛmɛ ne kan suratul waqiya garisɛgɛ ko la ni den garisɛgɛ gɛlɛya la n'i tɛ ka sɔrɔ kɛ i b'a fɛ ka nafolo yɛrɛ de sɔrɔ nin baara wallahi waqiya ye kuranɛ garisɛgɛ sira ye wa suratul nasru fana ye kuranɛ yɛrɛ dɛmɛ sira dɔ ye i ka se ka dɛmɛ sɔrɔ i bɛ ko o ko la i ka dɛmɛ sɔrɔ a la waqiya aya 1 sɛbɛn misalala n'i y'a sɛbɛn bismillahir rahmanir rahim iza waqa'atil waqi'atu i bɛ jɔ ye i b'a sɛbɛn iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban o tɛ tiɲɛ kelen ya i bɛ tila sɛbɛn laysa liwaqi'atiha kazibatun laysa liwaqi'atuha kazibatun i bɛ tila ka sɛbɛn iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban i b'a sɛbɛn sɛbɛn cogo la fo ka taa dafa n'a dafara i b'a nasi k'a mara i bɛ jɛ ka alamisadenya dɔn i b'a kɛ ka bɛn alamisadenya dɔ ma i bɛ sun de don sun bɛ tigɛ ni nasi de i bɛ sun dɔw don ka arijinɛ ɲini dɛ nka nin donkun tɛ arijinɛ dama ye
ni dongunya ala ka aljina di yamme ma ko be jinya fenen na fulu de la nga jati na fulu ko fe be sunti ni nasi no kera ni sunti ni nasi sufe be pison jema walma kami jema walma se jema ni sababu be seka ke nga pison de kay na be kala ka pison e sans fende e ka la ni sana yelende famera no kera ni e pison sogo dunai walma she sogo walma kami sogo dunai o koloko ni shimu tora ibo sisi ibo ken na shina yani ni o sisi ka mugu bla yiri fila be bo de yin foloko falaka ani sunsun fi ladon foloko falaka sunsun fi ladon ni ma sunsun fi yani ni ma foloko falaka sɔrɔ ijila i ka jilango ku ɲini ni ye jilango ku sɔrɔ foloko falaka to yen ni ye foloko falaka fɛnɛ sɔrɔ jilango ku to yen donc n'o kɛra san i b'a o susu k'o mugu dɔɔni kɛ nasi la ka tila k'o ni kolo sisilen min b'i bolo i bɛ safinɛ kulɛri 7 ɲini i bɛ olu furamugu kɛ o la ka kolo sisilen fɛnɛ o mugu fiman k'a la ka safinɛ 7 in kɛ kolon kɔnɔ k'a susu ni tagaden an ka yira mɔgɔw la a dɔ filɛ nin ayi mɔgɔ de nin t'i ta ye fɔlɔ dɛ nin dilanna ka bɔ e ta kɔni tɛ nin donc mɔgɔw ɲɛ b'a la voilà a kun ye mɔgɔw ka m'a ye an ɲɛ b'a la nin y'a safinɛ dilan nin y'a dilan cogo di ka yira la dɔrɔn an bɛ dalu min d'aw ma réseau kan wallahi an yɛrɛ sigilen b'a de kan an bɛ nin de kɛ a tɛ n'a fɔ an bɛ dɔ fɔ mɔgɔw ye ka tila ka dɔ wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ o tɛ waalaikum salam tila a faamuyara donc ni lahala de don waalaikum salam ni lahala de don donc n'i y'a kɛ nin kɛcogo la tan o safinɛ min dilannen b'i bolo ni ani nasi tɔ min b'i bolo i bɛ yirimugu de k'a la ka to ka i farikolo ko a la tile 14 safinɛ in fɛnɛ don ma ni jabi ko a la don ma ni jabi b'a to ten ni y'a kɛcogo de ala k'an bɛɛ sababu donc nin de y'a gatigɛ sira ye bɛɛ bɛ se ka nin kɛ an bɛɛ dama ka kan na wala se bɛ n ye o se tɛ n ye a ka ca ala fɛ n'i sara i ka somɔgɔ dɔ la o bɛ se ka nin baara ka di ma ala k'an bɛɛ sababu ma ne yɛrɛ balimamuso bɛ ka weleli kɛ n ko ta o ta ye wajibi de ye fo k'ale ta de koyi kɔni réseau m'a sɔrɔ je voulais que a mɛnna an nɔfɛ de quoi